ne balimaw bi an sigi kun ye mun ye an ka sanu dingɛ belebeleba min tun bɛ comment ça s'appelle Gawo mara la an bɛna an da don o la an ka sanu bɔyɔrɔ belebeleba min tun bɛ Gawo mara la n'a tun bɛ terrorisiw bolo an bɛna an da don o la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye an ka faamaw tagatɔ u ka convoi tagatɔ y'a faamuya b'a la Gawo mara la an ka convoi tagatɔ Gawo mara la terrorisiw taara da an ka kɔnba ɲɛ an ye min da o kan garankɛ ma da bagolo kan an bɛna an da don o la k'o walawala n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye cɛma Hubert Kulubali i y'a faamuya b'a la jaja Niger passeport tun b'ale bolo an bɛna an da don o fana la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an ye ci bila Nizɛrikaw ma ko Faransi ka minɛnw bɛ ka don comment ça s'appelle Faransi ka minɛnw bɛ ka don Bɛnɛ jamana kan i y'a faamuya b'a la Faransi ka minɛnw kɛlɛkɛminɛn juguba minnu bɛ taa di terrorisiw ma o bɛ ka don Bɛnɛ fanfɛlaw ninnu na an y'o ci min fɔ yan a ci sera a sera o la Niger président i y'a faamuya b'a la a y'a ka sɔrɔdasiw bila ka taa i y'a faamuya b'a la o ni comment ça s'appelle Bɛnɛ frontière fanfɛlaw la an bɛna o fana dalilu di aw ma n'an bɔra yen nɔ min ye Macron i y'a faamuya b'a la a ka sɔrɔdasiw bɛ kule la a ka bon hakili ma n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Nizeriya ala ye ko yira olu fana la Nizeriya Niger ani Nizeriya o tɛ kelen ye Nizeriya ala ye ko da olu kan garankɛ ma min da bagolo kan n'an bɔra yen nɔ min ye Sogɛli Kokala Mayiga waraba ale fana kumana a ye juguw can kosɛbɛ an bɛna Sogɛli Kokala Mayiga fana kumakan k'a la an bɛ kuma kun cɛ ni min ye o ye Musa Atayɛri an bɛ kɛlɛ kɛ walasa u bɛ se k'a gɛn ka bɔ minisiriya la k'a minɛ ka don kaso la an b'o kɛlɛ kɛ parce que la loi c'est pour tout le monde an ye constitution kura min voté a b'a kɔnɔ hali ni président yɛrɛ ye sariya sɔsɔ ça veut dire a bɛ bɔ a place la hali président n'a ye sariya sɔsɔ a bɛ bɔ a place la ka taa kaso la kuma ma se ministre Guansani ma a b'an ka sariya sunba kura in kɔnɔ hali président n'a ye sariya sɔsɔ a bɛ bɔ a place la k'a minɛ ka don kaso la kuma ma se ministre Jalani ma Musa Atayɛri n'i y'a mɛn bi ko sema mɔgɔ ye fanga sɔrɔ grâce à Musa Atayɛri an b'a kɛlɛ i y'a faamuya b'a la fo n'a taara kaso la don min na zo man ka to ɲɛmɔgɔya la ɲɛmɔgɔya man ka kalifa zo na ne balimaw nin de y'an sigikunba ye yanni an ka don an sigikun kɔnɔ an bɛ musobaw ka musoba fo n'o ye Baculi Ɲani i y'a faamuya b'a la ala muso wulila deliko la ne y'o de fɔ n ko ni mɔgɔ sugu ko ka di ala ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan ka wari sɔrɔ ka tila i ni fantanw cɛ ala t'i labila dɛ a Baculi an ka bato min atakɛra Moti an ka bato min atakɛra Moti ni a bɛ fɔ bato in ma ko bato de Tombouctou ka sara ye mɔgɔ minnu sɔrɔ Baculi ye 5 millions i y'a faamuya wala 5 millions ta k'a di olu ma n bɛ segin a kan ka sara y'an ka mɔgɔ minnu sɔrɔ bato de Tombouctou kɔnɔ bato de Tombouctou min atakɛra i y'a faamuya b'a la n'an balima dɔw ni tora la ni dɔw banana Baculi ye 5 millions miliyɔn 5 de ta ka taa di u ma ko k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye Baculi i sara bɛ ala bolo ala kana nafolo in ta yɔrɔ langolonya ala ka caman segin a nɔ la walahi ni tun ma na fantanw tɛ lafiya ni tun ma na fantanw tun tɛ dɛmɛ sɔrɔ muso kelen min taara wari ɲini aventure la ka wari sɔrɔ ka na ka tila ni fantanw cɛ ka tila ka wari don jamana da fɛ i y'a faamuya b'a la panneau de soleil o bɛ ka di jamanaw ma fossé dingɛw bɛ ka bɔ siraw bɛ ka fura ɲamaw bɛ ka cɛ fantanw bɛ ka dɛmɛ ka t'u furakɛ Baculi i sara bɛ ala bolo ni tun man ɲi anw t'i tɔgɔ fɔ yan bilahi ni tun tɛ jamana in fɛ i tɔgɔ tɛ bɔ anw da kɔnɔ parce que anw ye ala ka maa ɲɛnamaw de ye i bɛ sira min ka taa n'a ye foyi t'i la i kɛlɛbaga si ni ala man di juguw bɛ bo fara ka dɛsɛ bilahi u tɛ se ka foyi k'i la parce que i bɛ k'a kɛ jamana i bɛ k'a kɛ ala ye i bɛ k'a kɛ fantanw ɲɛ ala ko mɔgɔ b'ale ka fantanw ɲɛji cɛ quoi ça veut dire ale bɛ ça veut dire n'i ye dɔrɔmɛ 1 d'ale ma a bɛ dɔrɔmɛ 100 d'i ma Baculi taa n'a ye ne balimaw an bɛ don an sigikun kɔnɔ an sigikun belebeleba an bɛ don o kɔnɔ an ka sanubɔ dingɛ belebeleba min tun bɛ i y'a faamuya b'a la Gawo mara la an ka sanubɔ dingɛ belebeleba min tun bɛ Gawo mara la an ka sanubɔyɔrɔ belebeleba min tun bɛ Gawo mara la n'a tun bɛ sema mɔgɔw bolo n'a tun bɛ terrorisiw bolo n'u bɛ k'an ka sanu bɔ i y'a faamuya b'a la ka taa marifa san n'a ye ka tila ka na an faga n ka cɛ an ka faamaw y'a récupérer an ka sɔrɔdasiw y'a récupérer an ka sɔrɔdasiw y'a minɛ yen contrôle bɛ an bolo bi
n'an bɛ taa an bɛ se n bɛ segin a kan an ka sanu bɔyɔrɔ belebeleba min tun bɛ Gawo mara la i y'a faamuya b'a la ni ça veut dire ni sanu bɛ yen a sanu ɲɔgɔn tɛ yɔrɔ si quoi wa sanu qualité ka ɲi ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan ça veut dire que hali tagamatɔ o yɔrɔ ninnu na i bɛ sanu tɔmɔ i y'a faamuya b'a la hali tagamatɔ i bɛ sanu tɔmɔ dugukolo sanfɛ o sanu bɔyɔrɔ belebeleba min tun bɛ Gawo mara la n'a tun bɛ sema mɔgɔw bolo n'a tun bɛ faransi bolo n'a tun bɛ turɔsiw bolo an ka faama y'a récupérer an ka sɔrɔsiw y'a récupérer a kɛra an ta ye bi anw de ka contrôle bɛ yen bi an ni u bɛɛ kun ci k'u da fara k'an ka sanu bɔyɔrɔ k'a minɛ k'a récupérer an ka sɔrɔsiw bɛ ka yen lakana an bɛ don min na komi bi n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala ala ka an ka sɔrɔsiw ala k'u dɛmɛ ala kan'u jugu ntanya mɛ ala kan'u jugu so la u bɛ baara la bi a ka bɔ hakili ma armée monte en puissance ne ye nin fɔ jugusago den dɔw b'a armée tɛ ka monte en puissance tubabukan don n'a fɔra ko armée monte en puissance u bɛ ka fanga sɔrɔ dɔɔni dɔɔni o ni kɛlɛ banna o tɛ kelen ye dɛ ni ko armée monte en puissance i bɛ lagasa den dɔw de ye ko farabugu minɛna jabali minɛna tubabukan don armée bɛ ka fanga sɔrɔ dɔɔni dɔɔni armée bɛ ka sanayɛlɛ dɔɔni dɔɔni an ka sanu bɔyɔrɔ belebeleba min tun bɛ Gawo mara la a kɛra an ta ye bi grâce à qui an ka cɛfarinw ka wuli ka jɔ an ka sɔrɔsiw ka wuli ka jɔ an ni Kidali man jan tuguni dɛ an ni Kidali tɔ tora i y'a faamuya bala kilo 170 de an ni Kidali man jan tuguni ni bi n'an ma don Kidali sini an bɛ don Kidali sini n'an ma don Kidali d'ici le 22 septembre Mali territoire bɛɛ bɛ k'an ta ye ala ka barika don Asimi na ni Asimi tuma na a tɛ jɔ ne balimaw an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an ka faamaw tagatɔ i y'a faamuya b'a la comment ça s'appelle Gawo mara la tuguni a bɛɛ bɛ ka kɛ o yɔrɔ de la Gawo mara la an ka convoi tagatɔ i y'a faamuya b'a la k'u bɛ taa juguw kun ci k'u dafara juguw y'a dɔn k'a fɔ ko an ka convoi bɛ ka taa an ka sɔrɔsiw bɛ ka taa i y'a faamuya b'a la u bɛ ka taa Kidali récupérer u bɛ fɛ ka Mali territoire bɛɛ k'an ta ye u taara jan da an ka sɔrɔsiw ɲɛ u ye jan da an ka sɔrɔsiw ɲɛ n y'a fɔ aw ye caméra de surveillance bɛ sanfɛ foyi tɛ dugu an na tuguni caméra de surveillance a bɛ sanfɛ drone bɛ sanfɛ fɛn bɛɛ lajɛlen b'an bolo armée monte en puissance u taara jan da an ɲɛ i y'a faamuya b'a la o turɔsiw fɔlɔ minnu taara jan da an ka sɔrɔsiw ɲɛ an y'u kun ci k'u dafara filanan fana taara k'u bɛ taa jan da an ka sɔrɔsiw ɲɛ an y'olu fana kun ci k'u dafara u dɛsɛlen sisan an kan ka ça veut dire an kan ka taa dugu min na o dugu sira pɔn de bɛ yen pɔn min bɛ yen turɔsiw y'o pɔn kari walasa an kana se ka taa o dugu récupérer Asimi de bɛ Mali ko n'an ka cɛ labɛn bɛɛ sabatila kɛlɛkɛminɛn a sugu bɛɛ lajɛlen bɛ an bolo turɔsiw fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min da kɔ ne balimaw an ka combat tagatɔ u taara jan d'an ye turɔsiw fɔlɔ minnu ye jan d'an ye an y'olu bɛɛ faga filananw fana taara k'u bɛ taa jan d'an ye k'an ka sɔrɔsiw bali ka taa an ka dugu récupérer an y'olu fana faga u dɛsɛlen sisan pɔn min bɛ yen i y'a faamuya an kan ka taa dugu min récupérer pɔn min bɛ o sira la o taara o pɔn fana kari ka bɔ yen k'a pɔn k'a kari ka bɔ yen n ka cɛ Asimi de bɛ yen dɛ a ye nin bɛɛ ɲɛsigi i y'a faamuya b'a la a ye minɛnw san nin bɛɛ kama u ye pɔn kari i y'a faamuya b'a la comment ça s'appelle sar combat dɔ bɛ an ka mɔgɔw bolo bi an ka sɔrɔsiw bolo bi sar combat dɔ bɛ an ka sɔrɔsiw bolo bi a bɛ se ka kɛ dɛbɛ ye ji sanfɛ a bɛ se ka kɛ pɔn ye ji sanfɛ a bɛ se ka boli ji duguma a bɛ se ka pan kama b'a la fɛn bɛɛ lajɛlen b'a la o y'an ka pɔn kari o y'a sɔrɔ o sar combat bɛ an ka sɔrɔsiw bolo an sinna k'a fɛnsɛ ji sanfɛ i y'a faamuya b'a la k'an ka combat latɛmɛ a filɛ nin ye a image filɛ nin ye n'an bɛ taa an bɛ se aw ɲɛ b'a la o ye pɔn kari walasa an kana tɛmɛ ka taa an ka dugu récupérer k'an balimaw sauver walasa an kana Mali territoire bɛɛ k'an ta ye o ye pɔn kari i y'a faamuya b'a la an ka sɔrɔsiw sera pɔn ma o y'a sɔrɔ pɔn karilen don sar pɔnba min b'u bolo u sera k'a fɛnsɛ ji sanfɛ mobili fɛn fɛn bɛ an bolo i y'a faamuya b'a la 4x4 fɛn fɛn b'an bolo pick-up fɛn fɛn bɛ an bolo 4x4 comment ça s'appelle blindé fɛn fɛn b'an bolo an sinna k'a bɛɛ bila i y'a faamuya b'a la sar pɔnba min b'an bolo n'a bɛ kɛ pɔn ye k'a bɛɛ bila sanfɛ ka sɔrɔ ka tɛmɛ ka taa an ka dugu récupérer n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala bin cogo tɛ tiɲɛ la aw ɲɛ b'a la ka taa jan da an ka sɔrɔsiw ɲɛ walasa an kana an ka dugu récupérer ani Kidali man jan tuguni dɛ i y'a faamuya la dugu in tɔgɔ i y'a faamuya Gosi ani ko Doro Gosi ni Doro cɛ dugu dɔ bɛ Gawo mara ninnu na dugu in tɔgɔ de ye ko Doro o dugu an bɛ ka taa o dugu récupérer waati min na u taara jan da an ɲɛ k'u b'an ka sɔrɔsiw faga
an ka sɔrɔsiw y'u to sanfɛ ka bɔmu jugu kan k'u bɛɛ kun ci k'u dafara a filananw fana nana k'u bɛ bin an ka sɔrɔsiw kan an y'olu kun ci k'u dafara u dɛsɛlen sisan an kan ka tɛmɛ pɔn min sanfɛ ka taa an balimaw sauver ka taa dugu in récupérer ko doro ka taa o dugu récupérer o ye pɔn kari siɲɛ kelen olu bolo ko i bɛ ka fanga de bɛ yen o ye pɔn kari i y'a faamuya b'a la a y'a sɔrɔ labɛn bɛɛ sabatilen don nin sari pɔnba b'an bolo a bɛ se ka kɛ pɔn ye mobili bɛ boli a sanfɛ a bɛ se ka kɛ dɛbɛn ye a bɛ se ka boli ju dugu ma a bɛ se ka kɛ sumare ye a bɛ se ka yɛlɛ kulu sanfɛ i y'a faamuya b'a la a bɛ se ka pan kama b'a la fɛn sugu bɛɛ lajɛlen b'a la filɛ nin ye an ka kɛlɛkɛminɛn de fɛnsɛnlen filɛ nin ye ji sanfɛ mobiliw bɛ ka tɛmɛ sanfɛ a kɛra pɔn ye quoi mobiliw bɛ boli a sanfɛ an taara an ka dugu bɛɛ récupérer ka terroriste fɛn fɛn tun bɛ yen k'a bɛɛ kun ci k'a bɛɛ dafara n'an bɛ taa an bɛ se Asimi de bɛ yen ala ka barika don i la ni tun ma na a tɛ ɲɛnabɔ ni tun ma na a tɛ jɔ ni tun ma na Mali tun tɛ bonya o de ye ko diya n ye quoi ne y'a fɔ k'an bɛ tugu mɔgɔ fɛn fɛn kɔ a tigilamɔgɔ bɛ ka fɛn dɔ de kɛ n'an ɲɛ b'a la n'a tɛ ka fɛn kɛ bilahi anw tɛ k'a fɛ parce que anw ye marakaden halalaw de ye Asimi nin bɛɛ ɲɛ sigi ka sake mais Asimi yɛrɛ de tun bɛ kɔrɔnfɛla la o a ma fɔ ale ye dɛ ale yɛrɛ de tun bɛ terrain kan a kan ka kɛ cogo min na a ye fanga sɔrɔ don min na a y'a kɛ o kɛcogo la kuma ma ban a ma fɔ Asimi ye dɛ Asimi yɛrɛ de tun bɛ kɛlɛkɛlaw la marifa de tun b'a yɛrɛ bolo ka Mali kumabɔ ka Mali sauver a ye tɔɔrɔ sugu bɛɛ ye kɔrɔnfɛla la a yɛrɛ ka kuma tuma dɔ la o tun bɛ se ka tile 3 kɛ ka taa ji ɲini o tun bɛ se ka kalo 1 kɛ ka taa mini ji ɲini o t'a sɔrɔ o y'a fɛɛrɛ sɔrɔ don min na a ye ji di sɔrɔsiw ma ka sɔrɔsiw bila condition kɔnɔ ka minɛn san ka Mali kumabɔ Asimi ala ka barika don i la nin de kɛra Gosi mara la an ka sɔrɔsiw taatɔ ko bɛ taa an ka dugu récupérer terrorisiw taara jan da an ka sɔrɔsiw ɲɛ ko b'an ka sɔrɔsiw faga terroriste fɛn fɛn jan da an ka sɔrɔsiw ɲɛ an y'a bɛɛ faga u dɛsɛlen u taara ka pɔn kari ka bɔ yen walasa an kana tɛmɛ ka taa an ka dugu récupérer sar combat dɔ b'an bolo a bɛ se ka fɛnsɛ ji sanfɛ a bɛ se ka kɛ pɔn ye o yɔrɔ bɛɛ an y'an ka sar combat an y'a kɛ pɔn ye blendow tɛmɛna sanfɛ pick-upw tɛmɛna sanfɛ katikatiw tɛmɛna sanfɛ an sera la ka taa juguw kun ci k'u dafara k'an ka dugu récupérer lagasa dɔ bɛ a bɛ ka tête de mort dabila n'i ma dabila n b'i bolo kɛ dɛ lagasa dɔ bɛ kɛnɛ kɔnɔ a bɛ ka tête de mort dabila tête de mort tɛ bila yan n'i tɛ kɛnɛ fɛ i b'i kun na kala ta ka taa ka bɔ yen mɔgɔ si m'i wele yan wala yan ye fasoden ɲumanw ka kɛnɛ de tête de mort b'a dabila wala o tun ye o yɔrɔ ye dugu in tɔgɔ de ko Gosi ani Doro o mɔgɔ fila o dugu fila ni ɲɔgɔn cɛ Gosi u bɔtɔ Gosi ko bɛ taa Doro i y'a faamuya b'a la terrorisiw taara jan daw ɲɛ an y'u kun ci k'u dafara u ye pɔn min fana kari an tɛmɛna diyagoya ka taa an ka dugu récupérer Doro k'a récupérer kunu le 14 a kɛra kunu le 14 bi ye le 15 de ye mais a kɛra kunu le 14 an ka sɔrɔsiw bɛ baara la a ka bon hakili ma an ye terroriste min faga i y'a faamuya b'a la an ka bateau attaquer ni bi cɛ a terroriste ka ca ni 5000 ye an ye terroriste min faga bomu mana jigin dɔw kan olu bɛ kɛ cɛncɛn ye bomu mana jigin dɔw kan olu bɛ kɛ bugurijɛ ye bomu mana jigin dɔw kan olu bɛ taa fo dugukolo 7nan la a dɔw bɛ t'u da kaburu kɔnɔ olu tɛ ye tuguni an ka bateau attaquer ni bi cɛ musalaha tɛ sentiment tɛ yen an ka sɔrɔsiw bɛ baara la a ka bon hakili ma an ye mɔgɔ min faga nin dɔgɔkun kɔnɔ a ka ca ni mɔgɔ 5000 ye terroriste la sema ka terroriste ni faransi ka terroriste an ye mɔgɔ min faga o la a ka ca ni mɔgɔ 5000 ye wa n'an bɛ taa an bɛ se hali bi ala k'u ta tiɲɛ k'u nagasi k'u kɔ bɔ fiɲɛ na k'u kɛ jugu sago ye k'u kɛ yeko fila ye mɔgɔ fɛn fɛn ye maliyɛnw tɔɲɔ ala ka bɛɛ ta tiɲɛ c'est comme ça bana jugu fura ye fura jugu ye a nin kɛra kunu le 14 an ka sɔrɔsiw ka combat tagatɔ i y'a faamuya b'a la Gosi ni Doro ni ɲɔgɔn cɛ terrorisiw taara k'u bɛ taa bin an ka mɔgɔw kan a y'a sɔrɔ caméra de surveillance bɛ sanfɛ an ɲɛ b'u la an ye bɔmu jugu kan k'u bɛɛ batard sauter filananw fana nana k'u bɛ bin an ka sɔrɔsiw kan an y'u kun ci k'u dafara u dɛsɛlen u taara pɔn kari ka bɔ yen walasa an kana se ka tɛmɛ ka taa an balimaw sauver kɛlɛkɛminɛnw b'an bolo bi olu bɛ se ka kɛ pɔn ye ji sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw b'an bolo bi i y'a faamuya b'a la olu bɛ komi bateau o bɛ se ka mobili sugu bɛɛ donni baara ma ban Asimi ye nin bɛɛ ye kunu a yɛrɛ tun bɛ a b'a bɛɛ kalama a ye minɛn san sake an mago bɛ se fɛn fɛn ma Asimi y'a bɛɛ san an kunna wololen don bi danbe kɛnɛ kan an bɛ ka jugu ta tiɲɛ bi danbe kɛnɛ kan n'an bɛ taa an bɛ se an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na cɛma Hubert Kulubali ne balimaw o de la
Bazoum ɲɔgɔn tun bɛ ne la quoi Boubou Cissé ninnu bɛɛ tun bɛ Bazoum bolo ja an ka zon kɔgɔlenba ninnu u bɛɛ tun bɛ Bazoum bolo comment ça s'appelle Niger Cɛma Iber Kulubali a ye lamɛn dɛ Cɛma Iber Kulubali zon den min ɲɔgɔn ma deli ka na Mali kɔnɔ a tellement k'a ye faso nafolo suɲa i y'a faamuya b'a la an wulila kama a yɛlɛla moto telemani de kɔfɛ moto telemani ka sigi moto telemani kɔfɛ fo Côte d'Ivoire fo k'a bobɔra bɛɛ gosi i y'a faamuya k'a bobɔra bɛɛ kɛ joli ye ka bɔ Bamako moto la fo Côte d'Ivoire nka cɛ a ka jugu bobɔra ma dɛ mais n'a kalaman b'i kɔ bilahi i bɛ sɔn ko bɛɛ ma a Cɛma Iber Kulubali min ye Mali nafolo suɲa ka Mali danbe bɔ a la o de taara a yɛrɛ sɔrɔ Niger ka tila ka kɛ Bazoum ka conseil ye e masa o de la Bazoum ne y'a fɔ ko Bazoum tɛ se ka ci ka ci Bazoum ka conseil tun ye Cɛma Iber Kulubali de zon ka taa kɛ zon ka conseil ye i m'a ye Bazoum minɛna don min na a ka so dɔ tun b'a bolo a falen wari la foyi tɛ Cɛma de tun y'a ka conseil ye parce que Cɛma tɛ foyi ye ni zon tɛ ni Cɛma tun ye danbetigi ye Bazoum tun tɛ suɲɛni kɛ mais zon ka taa ko ale bɛ taa kɛ zon ka conseil ye o jamana tɛ don da la Cɛma Iber Kulubali kunu min ye Niger président kura ye n'o ye Abdramane Tchani i y'a faamuya b'a la a bɔra dossiers kan a ka bɔ hakili ma Bazoum ka dossiers kan Cɛma Iber an ka ministre kɔrɔ caman de tɔgɔ taara ye dossier ninnu na Cɛma Iber Kulubali tun ye Bazoum ka conseil ye Niger passeport fana tun b'a bolo min ye Abdramane Tchani ye Niger passeport tun bɛ zonden fɛn fɛn bolo a y'a bɛɛ supprimer k'a bɛɛ annuler k'a bɛɛ minɛ o la Niger passeport tun bɛ Cɛma Iber Kulubali bolo Niger nationalité a tun bɛ Cɛma Iber Kulubali bolo k'a da mun kan a tun kɛra Bazoum ka conseil ye e masa n'an bɛ taa an bɛ se ala bɛ ko da aw kan garankɛ ma min da ba wolo kan u bɛ ka lebu sira bɛɛ fɛ parce que u ye mɔgɔw de tɔɲɔ ninnu de y'an faw lase saya ma k'an ka dugu lase jenini ma ka an faw di saya ma Cɛma Iber Kulubali waati min na tasuma bɛ anw ka jamana kɔnɔ ninnu bɛ ka miiri ni anw ka impôt suɲɛni de o tɛ ka miiri ni anw ka lakana ye a kɔ filɛ nin ye tungalataga ni lebu ni malo ni ta tiɲɛ a Cɛma Iber Kulubali a gɛnna Mali kɔnɔ k'a da mun kan k'a ye faso nafolo suɲa o de taara kɛ Bazoum ka conseil ye Niger o Bazoum kelen fana ta tiɲɛna parce que ala tɛ barika don nkalon na a kunu mɔgɔ kura minnu bɛ fanga la olu de sɛgɛsɛgɛli kɛ u taara bɔ dossiers kan Cɛma Iber Kulubali tɔgɔ yera a la kelen tɛ dɛ Mali ministre zonden caman de tɔgɔ yera a la u ka passeport min tun bɛ Cɛma Iber Kulubali bolo u y'u ka passeport minɛ a la u ka nationalité u y'a minɛ a la sisan i bɛ to ni Côte d'Ivoire nationalité dɔrɔn tɛ i b'a dɔn ni Faransi kɔni tigɛrɛ la olu t'u ka nationalité d'i ma Faransi n'olu y'a dɔn k'i ye faso de olu bɛ se k'i nɛgɛn k'i bila i yɛrɛ la k'i nɛgɛ i k'i ka jamana ci mais n'i ka jamana cira n'i ko i bɛna kalifa olu la nka cɛ bilahi u tigɛrɛ i la quoi parce que mɔgɔ min bɛ sɔn ka faso ci n'i nana olu bolo o tɛ place d'i ma a bɛ ko Mariko filɛ nin a kɛra sans papier Umaru Mariko a kɛra sans papier ye Faransi yan parce que u tigɛrɛ a la a Cɛma Iber Kulubali fana bɛ taa Faransi a dangatɔ e b'i si tɔ ni kɛ tunga la i tɛ se ka taa Mali la Niger nationalité t'i bolo n t'a dɔn peut-être Côte d'Ivoire a dɔ fana y'o mɔgɔ sugu de ye o fana bɛ sɔn ka nationalité d'a ma sinon Mali nationalité o bɛ haramuya la hali Mali consulat i tɛ se ka taa yen Mali ambassade i tɛ se ka taa yen fo ka diɲɛ dugukolo meleke parce que e jamana ci Niger fana ta min tun b'i bolo o fana minɛna n'an bɛ taa an bɛ se an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an ye ci bila Niger faamaw ma k'a yir'u la k'a fɔ ko minanjugu bɛ ka jigin Bɛnɛ jamana kan o bɛ k'u kunda Niger kan o ci sera a sera o la Niger y'a ka faamaw bila ka taa frontière la ka taa yen bɛɛ kɔlɔsi n'an bɛ taa an bɛ se video kɛ nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ mɔgɔ si kana décourager video kɛ la an bɛ video fɛn fɛn kɛ Niger faamaw b'a lamɛn Mali faamaw b'a lamɛn comment ça s'appelle Burkina faamaw b'a lamɛn Burkina Mali video manu Burkina b'o b'a lamɛn Burkina video manu Mali ɲɛmɔgɔw b'a lamɛn Niger video manu c'est vrai que an bɛɛ kɛra famille kelen ye bi quoi an ye video kɛ yan ka yira bɛɛ lajɛlen na ko Faransi ka kɛlɛkɛ u ka bato belebeleba min bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la ko i y'a faamuya b'a la a bɛ Bɛnɛ jamana kan Bɛnɛkaw de y'a ye u y'a filmer k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'a nakun tɛ foyi ye Bɛnɛ ka taa Niger agresser an y'o kuma min fɔ yan Niger y'a ka kɛlɛkɛcɛw bila ka taa o ni Bɛnɛ frontière ka taa yen kɔlɔsi walasa
minan jugu kana don u ka jamana kɔnɔ an bɛna o fana image yira u la. Voilà, nin ye u ka sɔrɔsiw tagatɔ ye population bɛ ka tɛgɛrɛ fo ko ci fɔra u ye dɔrɔn u ma ni sigi don ɲɔgɔn na tuguni o y'u ka sɔrɔsiw fara ɲɔgɔn kan u y'a faamuya bala u bɛ ka frontière bɛɛ kɔlɔsi ni daa kɛ cogo ni ci fɔra i ye dɔrɔn kana sigi tuguni taa baara kɛ a banna an ye ci passé kɛ canw lamɛnlen don anw ye mɔgɔbaw de ye n'anw kumana président b'a lamɛn n'anw kumana président bɛ se wa n'anw kumana malidenw bɛ se wa an ye ci passé yan même pas une semaine k'a yira. Voilà, abe haketo vidéo be ka signaler quoi. Voilà, fin tun tigɛra abe haketo vidéo tun be ka signaler. Voilà, an be continuer ka taa fɛ. An t'a dabila quoi. Voilà, an be tɛmɛ ka bɔ yen nɔ. An bɛ na comment ça s'appelle Faransi. An bɛ na Faransi mago bɛ ka sa Niger bɛ a ka bon hakili ma. Faransi ta bɛ ka tiɲɛ Niger bɛ a ka bon hakili ma. Niger ye Faransi gɛn k'u ka bɔ ka jamana kɔnɔ. Faransi ko k'a tɛ bɔ. A Niger ye hakilina min ta. O ye de balo kana di Faransi sɔrɔsiw ma tuguni balo kana di u ka ambassadɛrw ma n ko ala ka barika don Niger président kura la ale stratégie sugu bɛɛ de b'ale bolo Niger ko Faransi président ka bɔ olu ka jamana kan sans délai o ma sɔn Niger kaw ye stratégie de ta olu de ta u ka dugukolo ye dumuni tɛ bɔ yɔrɔ si k'a bɛna di Faransi sɔrɔsiw ma kɔngɔ b'u la bi a ka bon hakili ma i y'a faamuya b'a la an ka u ka catiri bɔla dɔ bɛ yan u ka catiri bɔla dɔ bɛ yan o fana kumana kunu catiri bɔla dɔ bɛ yan i y'a faamuya b'a la catiri in tɔgɔ de ne yɛrɛ tun bɛ catiri in lajɛ i y'a faamuya b'a la ni Faransi journal banna dɔrɔn 20 heures a fɛn bɛ na Issa Doumbouya ninnu bɛɛ b'a la catiri in tɔgɔ de ko Ser Voisin olu ka comédien belebeleba don u ko k'ale denmuso cɛ ko sɔrɔsi don k'a bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la Niger k'o de i y'a faamuya b'a la weleli kɛ k'a fɔ ko o bɛ ka wulu ka makɔrɔni de dun makɔrɔni min bɛ di wulu ma pati i y'a faamuya b'a la u bɛ ka wulu ka makɔrɔni de dun o yɛrɛ bantola don a ko sɔɔni ko bɛna wulu yɛrɛ ɲimi wulu min b'u bolo yen u bɛ n'olu yɛrɛ ɲimi parce que dumuni tɛ yen foyi foyi tɛ yen ko ni makɔrɔniw ka sɔrɔsiw bɔ Niger ko bɛ sa an ka cɛ lamɛn n'an bɛ taa an bɛ se. Les militaires français obligés de manger de la pâtée pour chien au Niger, à Niamey. Il y a une foule immense qui entoure la base militaire française. Les militaires n'ont plus rien à manger. Ils ont été obligés de se mettre à manger la pâtée pour chiens renifleurs, puisqu'ils ont des chiens renifleurs dans cette base qui mélangent avec du riz. Je vous raconte tout ça parce que mon gendre est militaire là-bas. Il écrit à ma fille, enfin sa femme, pour lui dire on n'a plus rien à manger. On mélange de la pâtée pour chien avec du riz. Mais à un moment ou à un autre, les chiens n'auront plus rien à manger eux-mêmes. Donc ils se demandent même s'ils vont pas être obligés de manger les chiens, enfin de les faire revenir avec du riz et du curry. Parce que mon gendre explique à ma fille qu'en fait ils ont quelques ingrédients, ils ont du curry, du curcuma, enfin quelques trucs comme ça. Mais je voulais faire cette vidéo pour montrer la catastrophe diplomatique, la position française qui est de dire aux putschistes, nous ne reconnaissons pas votre légitimité, donc on laisse l'armée française au Niger, mais à un moment il faut se confronter à la réalité et se dire mais bordel, sauvons ces gens qui sont en train de décrépir là-bas et négocions dans un deuxième temps. On ne peut pas continuer dans ce statu quo parce qu'il est juste inhumain. Si tu as besoin d'autres informations ultra secrètes sur la politique internationale, abonne-toi. Voilà, ni ye français ka théâtre bola belebeleba dɔ de a bɛ théâtre kɛ i y'a faamuya b'a la jɛkulu min kɔnɔ o de tɔgɔ ye ko Ser Voisin. Faransi journal mana ban dɔrɔn 20 heures journal mana ban dɔrɔn ninnu ka théâtre de bɛ na ne yɛrɛ tun b'a lajɛ a ko ka di n ye kojugu o cɛ in de bɔra ka kuma k'olu yɛrɛ den bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la u den ye sɔrɔsi de k'a bɛ Niger i y'a faamuya b'a la ko depuis Macron ye Niger faamaw dɔgɔya i y'a faamuya b'a la k'o ye sanction da Faransi sɔrɔsiw kan dumuni tɛ d'u ma ji tɛ d'u ma a ko wulu ka dumuni min tun bɛ yen makɔrɔni min tun bɛ di wulu ma ko sɔrɔsiw y'o bɛɛ ɲimi ka ban a jalan tɛ parce que ji tɛ n'o bɛ tobili kɛ n'a u y'a jala ɲimi ka ban pewu wulu yɛrɛ kɔngɔ bɛ ɲini k'olu faga ko sɔɔni i y'a faamuya b'a la ni Faransi sɔrɔsiw ma bɔ Niger kɔnɔ wulu minnu bɛ yen u bɛna wulu yɛrɛ dun n'an bɛ taa an bɛ se bana jugu fura ye fura jugu ye Nizɛrikaw a bɛ sira min kan nin de ye tiɲɛ ye aw kana bila dɛ a ye taa n'a ye nin de y'a kɛ cogo ye c'est que aw nana don n ka du kɔnɔ n mago sera an ka du ma ko a ye bɔ est ce que o kuma kan ka caya en plus fana diɲɛ sariya sunba
droit international a b'o constitution kɔnɔ n'i taara mɔgɔ ka jamana kan n'a tigila mɔgɔ k'a tigi fɛ tuguni i obligelen don ka bɔ a tigi ka jamana kɔnɔ n'i taara mɔgɔw ka jamana kan k'i tiriw dɛmɛ kɛlɛ la n'o tigila mɔgɔ ko non k'u yafara i ka dɛmɛ kɔ obligatoire i kan ka bɔ mɔgɔw ka jamana kɔnɔ mais faransi ko k'a tɛ bɔ yen transition fanga min bɛ yen depuis olu nana don min na u ka kuma fɔlɔ kɛra ko faransi sɔrɔdasiw ka bɔ olu ka jamana kɔnɔ sans délai u ma sɔn ka bɔ cɛ fana ye dumuni tigɛ o la a wuluw ka dumuni min tun b'u bolo o y'a bɛɛ dun sɔni o bɛ i y'a faamuya o bɛna wulu sogo yɛrɛ ɲimi cɛ ko k'a bɛ wele bila u ka politiki ma u ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ k'u ka sɔrɔdasiw labɔ kɔngɔ b'u la minɔgɔ b'u la i y'a faamuya n'u m'u labɔ bɛɛ bɛ sa ala ka barika don Abdramane Tiani la nin t'a kɛcogo ye dɛ ka n'i kɔfilɛ dɛ wa an b'i kɔ an b'i fɛ ka n'a to dumuni ka don i m'a ye o don ja tellement que kɔngɔ b'u la croissant jalenba u y'a don bɔrɔ kɔnɔ ka camion joli fa ko bɛ taa croissant in di ka sɔrɔdasiw ma ja kɔngɔ bɛ ɲini k'u faga ne yɛrɛ croissant y'u bolo a dɔw ka maga a dɔw jalen don hali machine tɛ se k'a dɔw susu quoi u bɛɛ tun bɛ bɔrɔ kɔnɔ ka taa d'u ma tellement que kɔngɔ b'u la Niger douaniw y'a bɛɛ minɛ ka taa d'u ka population minnu kɔngɔ b'u la ka taa bɛɛ d'u ma depuis o kɛra an ka cɛ foyi tɛ ka dun dumuni tɛ ka cɛ a y'a kɛ ala kama ka mɔgɔw ka jamana bila n bɛ fɛn t'i fɔ sera kɛlɛ ma wa an taara k'aw taara anw de dɛmɛ an k'an jɛra ka dɛmɛ kɔ an yɛrɛ bɛ se an yɛrɛ kɔrɔ an yɛrɛ bɛ se k'an ka baara kɛ k'olu tɛ bɔ yen parce que u ka hɛrɛ bɛ bɔ anw de fɛ u bɛ balo anw de joli la u bɛ sira u bɛ k'anw de joli min joli tigɛtɔ min filɛ nin ye k'u tɛ bɔ Abdramane Tiani ye stratégie min ta très bien kana to dumuni ka don dɛ ni kɔngɔ y'u si kɛnɛ den tigɛ o bɛ taa hali mɔgɔ t'a f'u ye ni kɔngɔ y'u bo jɔ o kɔnɔ yen bilahi o yɛrɛ bɛ wuli ka sira minɛ hali mɔgɔ t'a f'u ye nin t'a kɛcogo ye n'an bɛ don kalo kelen kɔnɔ tagali bɛ teliya quoi tagali bɛ teliya n y'o ka comment ça s'appelle comédien belebeleba n y'o kumakan k'a la bɛɛ bɛ nin cɛ in dɔn yan nin ye comédien de ye catiribɔla don a fɛlen don faransi kɔnɔ wa faransi bɛɛ b'a lamɛn i m'a ye nin message in a passera fan bɛɛ fɛ bɛɛ bɛ k'a mɛn wa faransɛw yɛrɛ bɛna wuli sɔnni i bɛna mɛn u ka télé bɛɛ la ko u ka faransɛw u bɛ don sisan u bɛ don ninnu bɛɛ bɛ k'u da to a la u bɛ don sisan parce que nin den bɛ yen a y'u wele ko kɔngɔ bɛ ɲini k'u faga ko bɛ ka wuluw ka dumuni de dun wuluw ka makɔnɔ ko y'a bɛɛ dun ka ban ko sɔnni ko bɛna wuluw yɛrɛ ɲimi c'est très bien banajugu fura ye furajugu ye an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na comment ça s'appelle Nigeria président n'o ye Botumulama olu ye ko k'u bɛ Macron sago kɛ Niger ye Bazoum bɔ yen o ma bɛn Faransi ma Faransi ko k'a bɛ CEDEAO pousser walasa o bɛ se ka kɔlɔlɔ ta k'a lase Niger ma cogo min na Faransi ye CEDEAO pousser fura tɛ ka don Niger dumuni tɛ ka don or que o tɛ CEDEAO ka constitution kɔnɔ o tɛ CEDEAO ka sariya kɔnɔ ni coup d'état kɛra jamana kɔnɔ CEDEAO mɔgɔw ka sariya ye min ye o de marifa tɛ don yen tuguni marifa tɛ don marifa tɛ bɔ mais dumuni man ka tigɛ o la fura man ka tigɛ o la mais o ye fura tigɛ Niger la ka dumuni tigɛ o la Niger ma sa Macron ye Nigeria poussé tuguni ko Butumuni k'a ka courant tigɛ Niger la Niger ko fɛn fɛn mana u diya a y'a kɛ mais nin sira in t'a bila Nigeria ani Niger tɛ kelen dɛ Butumuni bɛ yɔrɔ min na ni Abdramane Tiani bɛ yɔrɔ min na o tɛ kelen ye Nigeria Butumuni cɛkɔrɔba min bɛ dɔn kɛ a yɛrɛ ma dɔrɔgu mina ba in jugu sago min i y'a faamuya bala nɔgɔlen ko min k'aw fatɔ olu de bɛ CEDEAO ɲɛmɔgɔya la bi Butumuni Nigeria président o ye sanction da Niger kan a ma foyi k'u la o ye fura tigɛ o la a ma foyi k'u la o ye dumuni tigɛ a ma foyi kɛ sisan Macron y'u poussé comme Nigeria de bɛ courant di Niger ma Macron ye Nigeria poussé k'u ka courant tigɛ Niger la o ye courant tigɛ Niger la ala ka teli n'a ka ciden ye ala sina ka balawu jigi Niger ka kuransoba kan ka tasuma don yen Niger kuranso a bɛɛ jɛnina Nigeria kuranso ala ye balawu jiga ka a bɛɛ jɛnina i y'a faamuya bala Nigeria kaw bɛ dibi kɔnɔ bi a ka bon hakili ma kuran tɛ Nigeria fansi ala ye tasuma minɛ u ka kuransoba la k'a bɛɛ jɛni ni ko dɔ ka su tɛ ko ala t'i ka dugu jɛ ala ye mɔgɔ min bonya ni k'i b'a dɔgɔya i bɛ boba caman de fara Niger bɛ sira min ka ala ka sira don Niger bɛ sira min ka tiɲɛ sira don n'aw ko k'aw b'olu kɛlɛ malo b'a kɔfɛ a Macron ye Nigeria poussé k'u ka courant tigɛ Niger la
o ye ala minɛ ka courant tigɛ o balimaw la ka courant tigɛ o sunju la ka courant tigɛ o furuɲɔgɔnw la ala min bɛ sanfɛ n'a tɛ sunɔgɔ ala min bɛ sanfɛ n'a tɛ ji to nɔnɔ la ala min bɛ sanfɛ n'a tɛ barika don nkalon na o ala y'i to sanfɛ ka tasuma sanpɛrɛn ka jigin u ka kuranso kan k'a bɛɛ jeni bi bi in na an bɛ don min na komi bi comment ça s'appelle le 15 septembre 2022 courant tɛ Nizeriya fansi courant tɛ Nizeriya fansi c'est à dire que u ka kuransoba tasuma y'a bɛɛ minɛ k'a bɛɛ jeni mun kosɔn juguya hasididenya jɔndenya faso kumasuludenya k'olu bɛ Macron sago de kɛ jagoya o ye dumuni tigɛ Niger la Niger ye mo kɔfilɛ o m'u ka sira bila o bɛ ka avancer u ye fura tigɛ Niger la Niger ko k'o bɛ sira min kan k'o t'a bila k'o tɛ Faransi sago kɛ tuguni Niger bɛ segin a danbe kɔnɔ de jagoya u tilala olu si ma foyi kɛ Niger la u tilala k'u pousser tuguni k'o ka courant tigɛ Niger la Nizeriya ni Niger n'i y'a mɛn ko Nizeriya a bɔra Niger de la Niger de ye dugu belebeleba ye i y'a faamuya bala Nizeriya a bɔra Niger de la aw balimaw u sinjiw u bɛɛ de ye famille kelen ye Macron y'u pousser k'u ka tɔɔrɔ lase u ma u y'u ka courant tigɛ ala ma presse o tasuma ye Nizeriya kuranso bɛɛ jeni n'an bɛ taa an bɛ se ala ka barika don tiɲɛ la Asimi bɛ tiɲɛ de kan Ibrahim Traoré bɛ tiɲɛ de kan Abdurahmane Tiani bɛ tiɲɛ de kan an fɛn fɛn bɛ ka faso dɛbɛ bɛ an bɛɛ bɛ tiɲɛ de kan wa foyi tɛ se an na n'an ye tiɲɛ bila don o don an bɛ kɛ jugu sago ye en tant que an bɛ tiɲɛ kan hali ni TGV de y'i ɲɛsin an ma bilahi a tɛ se ka foyi k'an na tiɲɛ di tɔgɔ ye ko ala bin cogo t'a la n'i bɛ tiɲɛ kan foyi tɛ se la wa ko bɛɛ bɛ laban tiɲɛ de ma Niger kunna wololen don bi Nizeriya bɛ malo kɛnɛ kan Nizeriya sigilen b'a malo kɛnɛ kan ka courant tigɛ o sunjiw la k'olu bɛ plaisir kɛ Macron ye k'olu bɛ kɛ jɔnden ye fo ka taa diɲɛ dugukolo minɛ kɛ parce que Macron de y'u sigi Macron ka gouverneur don Nizeriya président Botumulama ka courant tigɛ balimaw la Macron kama ala y'u ka kuranso bɛɛ jeni ka tasuma minɛ u ka courant bɛɛ la bi courant tɛ ni hali jisuma a tɛ sɔrɔ Nizeriya kɔnɔ bi hali jisuma a tɛ sɔrɔ yelen tɛ foyi foyi tɛ u ye buzi minɛ fo ka buzi bɛɛ ban u ye buzi minɛ i y'a faamuya buzi yɛrɛ tɛ sɔrɔ Nizeriya kɔnɔ tuguni o ye lɔgɔ minɛ lɔgɔ yɛrɛ banna i y'a faamuya bala funteni bɛ ɲini k'u bɛɛ si kɛnɛ den tigɛ mun kosɔn juguya ala ka barika don tiɲɛ la an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛna waraba kumakan k'a la Sogɛli Kokola Mayiga ministre ka ministre a y'a lamɛn dɛ. A fait ces revendications. Mais la réalité, c'est que c'est une lutte contre les terroristes. Ce sont les mouvements terroristes. Les autres ne parlent qu'ils font des tweets à leur nom. Certains ne sont même pas sur le territoire malien. Ils sont à côté dans un autre pays, ils font des tweets. En disant qu'ils ont pris Ber, ils ont abattu un avion. Mais un avion qui est abattu, ça se brûle. Et on voit les épaves. Qui a vu ça? On prend le pilote. Notre avion a fait son opération. C'est au retour qu'il y a eu un vent de sable. Les gens de Gao peuvent témoigner, il y avait un vent de sable. Le pilote s'est éjecté, l'armée l'a récupéré. Qui a vu des débris d'avion? Personne. Mais la communication, on veut gagner sur la communication avec des relais extérieurs. Les sponsors qui ont des gros moyens de communication pour intimider notre peuple. C'est en cela que je voudrais dire aux populations du Nord. Ne baissez jamais la garde. Ne vous laissez jamais atteindre au moral. Ne vous laissez jamais... Le président de la transition... ala ka barika d'u la jigitugu ministre Sogɛli Kokola Mayiga ko Faransi dɛsɛra u ta tiɲɛna u bɛ k'u ka journaliste dɔ bila u ka nkalon tigɛ ko an ka avion ko jugu de y'a labin Sogɛli ko hali ni jugu y'a labin ka cɛ nin t'an lajɔ nin t'an lasegin kɔfɛ u ka dɔ ko nkalon tigɛ la u b'an sɔrɔ ɲɛfɛ ye ko nkalon tɛ marché tuguni nin cɛkɔrɔba in n'a tun mana denmisɛn ninnu kɛrɛfɛ a tun tɛ ɲɛnabɔ Sogɛli tun ma gɛrɛ sɔrɔdaso ninnu na a tun tɛ ɲɛnabɔ Sogɛli an b'i fɛ bi an b'i fɛ sini walahi i jɔyɔrɔ ka bon Mali ko in na fo ka dama tɛmɛ o de la i ma ye mɔgɔw t'i fɛ yan n'i bɛ tiɲɛ sira kan jugu caman de bɛ y'i kɔfɛ mais ka n'i kɔfilɛ faso halaladenw danbetigiw tiɲɛtigiw a bɛɛ lajɛlen b'i fɛ wa an bɛ mɔgɔ fɛn fɛn fɛ a tɛ malo an bɛ mɔgɔ fɛn fɛn dɛmɛ walahi a tigi bɛ s'a seyɔrɔ la an ye mɔgɔ fɛn fɛn dɛmɛ depuis kunu fɔ bi a si ma malo n'i ye sira bila i bɛ malo mais en tant que bɛ tiɲɛ kan i tɛ malo Sogɛli Kokola Mayiga an ka foli b'i ye an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ kuma laban ni Musa Ag Atayɛri Musa Ag Atayɛri ale tun ye balontannaw ka ministre de
i y'a faamuya b'a la wari dira ma quoi an ka balontan terrain dilan i y'a faamuya b'a la a ye wari in bɛɛ suɲa Moussa Ag Atayer combien de milliards dɔw yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko 13 milliards Moussa Ag Atayer wari dira ma quoi an ka balontan terrain dilan a ye wari in bɛɛ suɲa a bɔra o fana la wari dira ma quoi ka taa ni balontannaw ye Cameroun a ye o wari bɛɛ détourné balontannaw ka prime a y'a bɛɛ suɲa Moussa Ag Atayer an bi kɛlɛ fo don min na ni minɛna k'i don kaso la sinon anw t'i bila tɔɔrɔ min bɛ anw kan bi i sen b'a la Moussa degun min bɛ anw kan bi i sen b'a la n'i y'a mɛn ko sema a ɲɛmɔgɔ ye e de ye n'i y'a mɛn ko sema e de ye fanga don o la Moussa Ag Atayer n bɛna foto yira u la mɔgɔ minnu t'a dɔn n bɛna ja yira u la Moussa Ag Atayer an bi kɛlɛ fo lahara an bi kɛlɛ fo ni minɛna don min na ale de filɛ nin ye Moussa Ag Atayer ale de filɛ nin ye balontannaw ka prime a y'a suɲa 1,200,000 u y'a wele ka taa ɲininka a jɔra a la k'a ye faso nafolo suɲa Asimi n bɛna kuma min fɔ a lamɛn dɛ a bɛ nin yɔrɔnin kolonkolon ka ci ne yɛrɛ ka Asimi ma ka ci ne yɛrɛ ka président ma n'i y'a mɛn ko ɲɛmɔgɔ komɔgɔ de b'i kɔ n'i y'a mɛn ko président jamana kɔnɔdenw de b'i fɛ Asimi n bɛ ka kuma caman mɛn i kanubagaw da Asimi a ma ɲi dɛ cigatoli kelen a bɛ se ka ciga bɛɛ tiɲɛ cigatoli kelen a bɛ se ka ciga bɛɛ tiɲɛ wallahi gɛrɛgɛrɛ sɔrɔ man di dɛ Asimi wallahi mɔgɔ dɔw y'i kanu ne yɛrɛ bɛ se ka seereya n'o c'est vrai que n'i bɔra ka discours kalan u bɛ kasi de walima n'o ye u bɛ kasi de parce que i ye jamana kunna wolo i ko ka d'u ye kosɛbɛ mais bi n bɛ ka kuma dɔw mɛn u da kɔnɔ kuma ɲɛnama tɛ ka ɲɛsin ma dɛ ni kanubagaw kuma sera ka kuma i kɔfɛ nin cogo la a man ɲi ma an minnu tulo bɛ ka da kan an minnu b'i fɛ wa i ni an minnu ka surun fo k'an ka kuma fɔ i k'a lamɛn Asimi ne ye kuma dɔ mɛn kanubagaw da kɔnɔ kuma ɲuman tɛ dɛ k'a jɔra Musa la k'a ye sonyani kɛ k'a ma taa kaso la a ma gɛn ka bɔ fanga la k'olu yɛrɛ t'a dɔn fɛn min bɛ yen a bɛ ka mɔgɔ caman tɔɔrɔ bi Asimi a ka bon hakili ma dɔw yɛrɛ ko Asimi muso Asimi furumuso n'o ye Lala Jalo ye ko o dɔgɔmuso ba kelen fa kelen k'o de furulen bɛ Moussa Ag Atayer ma k'o de la k'a tɛ ka taa kaso la ne ko nin si tɛ n ko Asimi ye mɔgɔ min ye i b'a sɔrɔ i y'a faamuya wala u bɛ baara dɔ de la u bɛ ka ko ɲɛɲini quoi mais k'a fɔ ko Asimi muso Lala Jalo k'o dɔgɔmuso de furulen bɛ Ag Atayer ma k'o de la k'a tɛ ka taa kaso la ne ko non k'o tɛ mais Asimi mɔgɔ bɛ ka kuma caman fɔ Musa ko in na dɛ Musa minɛ i k'a don kaso la Asimi bana jugu fura ye fura jugu ye an ka constitution kura min passera a b'a kɔnɔ hali ni président sonyani k'a bɛ bɔ a jɔyɔrɔ la ka minɛ k'a don kaso la kuma ma se ministre Gawusani ma bain de cerveau bɛɛ b'a dɔn ko député don député fanga b'a la ka tɛmɛ ministre kan bain de cerveau minɛna k'a don kaso la a ma jamana nafolo suɲɛ dɛ k'a ye dɔ fɔ jamana ma mais mɔgɔ min ye jamana nafolo suɲɛ o ka jugu ka tɛmɛ bain de cerveau kan Asimi mɔgɔ bɛ ka kuma caman fɔ i kun kan bi a man ɲi i ka fanga ma a man ɲi i ka fanga ma dɛ hali n'a y'a sɔrɔ i y'a faamuya baara dɔw bɛ sen na a ye zuzuw bila u ka kuma mun de la cɛ tɛ ka taa jamana kɔnɔdenw bɛ ka ɲɔgɔn ɲininka bi en tant que an bɛ Mali kura kɔnɔ a jɔra ministre la k'a ye sonyani kɛ a ma gɛn ka bɔ gouvernement kɔnɔ a dabaliya bɛ ka mɔgɔw c'est à dire a bɛ ka mɔgɔw dabaliya ban quoi a ko in bɛ ka mɔgɔw dépasser n'a ma fɔ i ye mɔgɔ t'a fɔ i ye Asimi parce que i ko ka di anw ye ni fili bɛ anw de kan ka bɔ k'a fɔ Asimi n'i bɛ mɔgɔ fɛ i tɛ tɛgɛrɛ fɔ a ka baara bɛɛ la ni fɛn min ɲɛna i bɛ tɛgɛrɛ fɔ ko ni fɛn min ma ɲa i kan ka fɔ a ye o de ye fɛ ye Asimi walahi ne bɛ mɔgɔw dɔn n'o ɲa dara hali photo kan o bɛ kasi de tellement k'o b'i fɛ mais bi olu jigila bɛ ka misɛnya mun kosɔn Moussa Ag Atayer k'a ye jamana nafolo suɲa a jɔra a la mais ko hali bi k'a bɛ gouvernement kɔnɔ k'i b'a sɔrɔ i muso o dɔgɔmuso min furulen b'a ma k'i b'a sɔrɔ a tɛ ka taa kaso la ka da o kun de kan ne bɛ min f'u ye jigitugu masa nin bɔ ye i k'a minɛ i k'a don kaso la wallahi a kɛ ala a bɛ nin kolonkolon da a ka nin yɔrɔnin tigɛ k'a di ne yɛrɛ ka président ma a kɛ ala kama kira kama i ka nin minɛ i k'a don kaso la mais constitution ne yɛrɛ taara constitution voté don min na ne ka laɲini kɛra o de hali ni kɛra président de n'i ye tiɲɛni kɛ i ka bɔ i nɔ na ka mɔgɔ wɛrɛ bila ye kuma ma se ministre Jalani ma a ko in bɛ ka mɔgɔ dabaliya ban dɛ mɔgɔ caman bɛ ka kuma ko in kan i kanubaga caman de don ko banna nin ko in na i kanubaga caman de dabaliya banna nin ko in na
Assimi har n'a ma do kaso la a y'a gɛn ka bɔ place la fɔlɔ n'o kɛra i kanubagaw hakili bɛ sigi mais en tant que a bɛ fanga kɔnɔ kuma bɛ ka caya dɛ ni cɛ t'a fɔ ne b'a fɔ ni cɛ t'a fɔ aw ye ne b'a fɔ parce que ne yɛrɛ bɛ mɔgɔ dɔw dɔn u ye Asimi kanu fo k'a kanu mais bi Musa ko in y'olu dabaliya ban pourquoi Musa tɛ ka bɔ a place la pourquoi Musa tɛ ka taa kaso la a jɔra la k'a ye faso nafolo suɲɛ zon man ka sutura dɛ zon man ka to jamana ka baara la foyi man ka kalifa zon na parce que tɔgɔ tɛ zon na ni zon tɛ tɔgɔ tɛ hɔrɔnkolon na ni hɔrɔnkolon tɛ Asimi Goyita i kanubagaw o ma nin yɔrɔnin faamuya dɛ n'u ma fɛn min fana faamuya c'est normal anw ka f'u ye dɛ u t'a yira k'a fɔ an b'i juguya la walima u t'a yira k'a fɔ an t'i fɛ an bɛ sa i kɔ ye an b'i kɔ fo saya i ye baara caman de kɛ mais nin yɔrɔnin min ma ɲa mɔgɔ bɛ ka kuma kan dɛ i kanubaga caman bilahi u bɛ ka kuma i kɔfɛ bi dɔw yɛrɛ ko n'i y'a ye cɛ tɛ ka minɛ i ka kɔɲɔmuso Lala Jalo Lala Saramani Lala cɛɲumani Musa Ag Tayer a bolila ka taa o dɔgɔmuso de furu a bɛ komi Cɛma Ibɛri Kulubali waati min na Jonkunda Tarawele tun bɛna Cɛma Ibɛri Kulubali minɛ k'a ye Mali aéroport nafolo bɛɛ détourné o waati Jonkunda tun bɛ fɛ ka Cɛma Ibɛri Kulubali minɛ Cɛma Ibɛri Kulubali bolila ka na Faransi ka na kɔnɔ da Jonkunda Tarawele denmuso la Cɛma Ibɛri Kulubali ma se ka minɛ tuguni o dossier datugura Musa Ag Tayer i b'a sɔrɔ a fana ye nin dabɔ a kama de n'a taara Lala Jalo dɔgɔmuso furu a tɛ se ka minɛ ka taa kaso la n m'a fɔ ko mais misali do ko ne kɔni bɛ min f'u ye nin bɔ i kɛrɛfɛ walima nin minɛ i k'a don kaso la bana jugu fura jugu ye balontan terrain bɛ dilan wari hakɛ min dira ma ko caman suɲana dɛ dɔw ko 13 milliards ko détournera balontan terrain a ma kɛ maliyɛnw sago ye o bɛɛ n'a ta a ma taa kaso la balontannaw ka prime miliyɔn 200 détournera fana la a welela a yɛrɛ ko jɔngo ala k'a ye wari in dun k'a bɛ wari in lasegin a nɔ la hali n'a ye wari in lasegin a nɔ la tɔgɔ t'a la ni zon tɛ tɔgɔ t'a la ni zon tɛ dɛ Asimi Goyita zon ye zon de nin bɔ i kɛrɛfɛ a kana t'i mago sa nin bɔ i kɛrɛfɛ a kana t'i mankutu tiɲɛ cigatoli kelen a bɛ se ka ciga bɛɛ tiɲɛ dɛ walahi gɛrɛgɛrɛ sɔrɔ ka di dɛ mɔgɔ tɛ gɛrɛgɛrɛ bɔ fan dɔn quoi ne kɔni bɛ min f'u ye i kanubaga caman de kɔnɔna filila Musa Ag Tayer ko in na Musa Ag Tayer mɔgɔ ma se k'a faamuya Mali kuraw kɔnɔ a jɔra cɛ la k'a ye suɲɛni kɛ hali bi a bɛ minisiriya la o tuma na ala y'ale da minisiriya anw genge o wa sariya bɛ boli dɔw kan a tɛ boli dɔw kan mɔgɔw kɔni ma se k'a faamuya bɛɛ bɛ k'i ta fɔ bɛɛ bɛ k'i ta fɔ Asimi Goyita nin ma ɲi fanga ma dɛ sariya ka tigɛ cogo la sariya ka boli bɛɛ kan bɛɛ ni minɛna yan k'a ye jamana dɔgɔya c'est normal a ye jamana dɔgɔya a kan ka taa kaso la an si ne m'a dɛmɛ a kan hali ne m'a diya a la quoi mais min ye miliyari détourné pôle économique ka wele k'a ɲininka a jɔra a la k'a bɛ wari lasegin hali bi o bɛ fanga kɔnɔ on se demande mun bɛ yen on se demande mun de bɛ yen a ye bɔ a ka dɔ fɔ an y'an ka faamuya ni jamana kɔnɔdenw ma fɛn min faamuya kuma kan ka kɛ jamana kɔnɔdenw fɛ ni jamana kɔnɔdenw ma fɛn min faamuya kuma kan ka kɛ o kan pour que mɔgɔ bɛ se k'a faamuya Kasonke bɛ yen nɔ a bɛ se kuma la Ture bɛ yen nɔ mɔgɔw bɛ yen nɔ a y'olu bila u ka kuma sinon ŋunuŋunukan caman bɛ dugu ma dɛ ŋunuŋunu parce que maliyɛn bɛɛ bɛ tiɲɛ de fɛ bi maliyɛn tɛ mɔgɔ kɔ o bɛ tiɲɛ de kɔ bi maliyɛnw tɛ mɔgɔ kɔ o bɛ danbe de kɔ bi maliyɛnw tɛ mɔgɔ kɔ o bɛ kɛwale de kɔ u tɛ mɔgɔ kɔ dɛ hali n'i bonyana k'i kunkolo maga kabakolo de la o t'i kɔ dɛ kɛwale min bɛ bɔ de kɔ o bɛ tiɲɛ de kɔ o bɛ danbe de kɔ an mago bɛ nin ko in tiɲɛ la minisiri kunturu a minɛna bo kun na o bɛɛ n'a ta jamana kalifalen b'a la Tunkaranko ka minisiri n'aw m'a minɛ n'a nana an bɛ taa wo ci a la dɛ n'an m'a bɔ gouvernement kɔnɔ n'a nana an bɛ maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan ka taa wo ci a la dɛ a y'a minɛ i y'a faamuya wala yanni an ka taa wo ci a la a y'a minɛ yanni an ka taa wo ci a la Salifu Keyita ka kuma a bila o ka fisa i gɛnna dɛ a bila o ka fisa i gɛnna. Mais c'est décevant. Moi, je ne comprends pas. Pourquoi?
mɔgɔ min erreur kɛ siɲɛ fɔlɔ Sema ka fanga sɔrɔ bi grâce à Moussa Atayara ale de tun y'u ka porte-parole ye le porte-parole ale de bɛ fanga don jɛkulu la le porte-parole ale de bɛ barika don jɛkulu la Moussa tun ye Sema mɔgɔ ka porte-parole Sema kelen min bɛ ka marifa ta maliyɛnw kama bi Sema kelen min bɛ ka maliyɛnw faga bi Moussa de y'a si turu Moussa de y'a wolo Moussa de y'a faamuya bala a balo fo ka se bi ma o Moussa kelen ka minɛ jamana nafolo suɲɛni na Moussa ma taa kaso la on se demande Moussa est qui Moussa est jɔn la question est là an tɛ tugu mɔgɔ kɔ dɛ ni min ɲɛna an b'o fɔ ni min man ɲi an b'o fɔ an tɛ mɔgɔ si kama an bɛ tiɲɛ de kama ye wa an bɛ Mali ko de la an bɛ Ala ko an tɛ mɔgɔ kɔ dɛ k'o fɔ bɛɛ lajɛlen ni Asimi sira bila ni m'a bila Ala kana ɲada kira kan mais k'a to tiɲɛ kan n bɛ sa kɔ mais nin yɔrɔnin ma faamuya a ye cɛ minɛ aw ka don kaso la sisan a ye cɛ minɛ aw ka don kaso la n'aw t'a minɛ ka don kaso la a y'a dabɔ an ka jamana ko la kuma fa n'a ba filɛ n'a tɛ cɛ minɛ ka don kaso la a y'an ka jamana baara bɔ a bolo an ka jamana baara a y'a minɛ a la zon de foyi man ka di zon ma n bɛ bɔ kuma la ni Moussa ma bila an bɛ Moussa kɛlɛ dɛ Mali kura in baara bɛ k'a kɛcogo de la constitution kura min passera a b'a kɔnɔ i bɛ nin fɔ dɔw b'a fɔ non b'u ka baara la depuis a jɔra la don min na k'a ye suɲɛni kɛ a tun man ka baara kɛ tuguni o de ye tiɲɛ ye an ma taa école la dɛ mais an bɛ tiɲɛ dɔn an ma taa école la dɛ mais kunkolo b'an kan da la ka réfléchir nin de ye tiɲɛ ye a jɔra la don min na a tun kan ka démissionner a jɔra la don min na hali n'a ma démissionner a tun kan ka bila kɛrɛfɛ c'est ça la vérité mais n'an bɛ taa bɛ se Mali y'an b'a jɔ bilahi ni kali Ala la Mali y'an b'a jɔ n bɛ bɔ kuma la hakɛtɔ bɛ kuma kɔnɔ Ala ka tiɲɛ dɛmɛ an bɛɛ jɔlen ka to mɔgɔ kana bɔ mɔgɔ la hali ni Asimi sira bila bi an ka sanpa ni Sogɛlɛ sira bila bi an ka sanpa ni ne yɛrɛ sira bila bi a ye n ku tigɛ ni n ye sira bila bi an ye minɛ an ka don kaso la a ye kuma sugu bɛɛ fɔ n ma ni ne yɛrɛ ye sira bila c'est ça Moussa Atayara bilahi n bɛ ko da e ka garankɛ ma min da bagolo kan kuni ma taa kuni tun bɛ kɛnɛ dɔ kan n t'a dɔn i taara dumuni kɛyɔrɔ dɔ la i bɛ k'o photo publier an mago tɛ dumuni na an mago bɛ kɛwale de la n bɛ ko da e ka garankɛ ma min da bagolo kan hali n'i ye balayira tɔgɔ mɛn lahara i bɛ boli hali n'i ye balayira tɔgɔ mɛn lahara i bɛ boli i ka vidéo bɛ yen kunun i sigilen bɛ France 24 la ko i bɛ Mali ci de diyagoya an y'i ta ko a mago bɛ bɛn na e ka tila k'an ka nafolo suɲɛ a tɔ ma kɛ molobalidenya ye mais c'est honte hɔrɔn man ka suɲɛni kɛ ni hɔrɔn minɛna suɲɛni na place t'a la ni kaso tɛ jamanakuntigi nafolo détourner 200 millions fantanw ka wari an bɛ taa min hakɛto bɛ kuma kɔnɔ wasalamu